mawbo o de yika chaya bay anga ala sokku munum bi keneka mawbo de yika chaya kuma do ba soro ebe dola o jurumu kabun keneka anta yi shetan e kon bo kayiti kata masalan ba soro sisa mami musomunum be balo jenala nu be nafulu soro wala walma ma do so ere jo kama walma ma do be ya dlo feri dlo bardi labe ndo abola ka barabe dlo feri otigi ambe be nyugola wa nyugundola fendo ma jugudo ala kutala badu ka kuma do ba soro munum balaka nyugala o fana be nafulu do kay o nafulu yere krim ka bu hali dlo feri latay gali ta krimi nga kuma korote ko mba fe ga do fiya de kuma layini jumeyi kana nyina itayinde ko etay efle yatime demunu nga nafulu kalfari la ya be muga ba ala ko ko mamunu bi yatime de nga nafulu dun tonyoka ko otugu be ka tasma de du ama fo ko e wariyere ko ala ko ko tasma de mamunu be ala ka ayaw fere no e ka qur'an ayaw bayela maka warbne to bubulo o fana wari de wela yahudiya de anyo anake ko tasuma de du atu ko balaka tasuma de du ngata ko ka kuma do ba soro enyebe kene kanta indila ga inyina mbiyere tako ka soro hereta flashila afla be ba adama de do jan me kono ni matubi ka boala ni alama ya fima ba do ba soro ma do be jena kelaw ka jena ye jurumu bay o kabi janaye kabira di ibi shweni ye jurumu bay machine yetika da zoka nga basoro mo kili den dungodo kle wati famba ba abe korofolla kasoro abe kabaira jurumu di bana kuma in korote woni parce que akuma ndo fol ka gele ya fo do bisinga darsu min tire ka ba ko wala angoni vraiment ayama fo sisa ko korofol liga juguni janaya bon akoni ma fo kunto yo we ne mamunu be dine la meto famuta we wal man ere ba fo de kama we ko don baliya de we la la to ya de masalan afori ko bo inyebe asidi latane ni ibe ni minfle ni ngajwale asidi est-ce que akoro de ki ga asidi mia era beba no ko asidi kon be ma fa ni asidi seri kono beba don kon ko ikishili koni we garske jabayde nga doka fie ifle ibi Johnny njiride ni mie jiride de yeri ba fle ko ni jiride me boambenna wal mani fein sugo boambenna tala asidila o koro de kibi ibi chugo do jiride nga ibi asidi mia iba fla betoi kada ka fla be mafa poni jurmu billa kale ka foni nga juguni ya koro e mi nyine meni ngo obela ki sugula nini be ka sreita nye be ki ta dabla ngani mo mi ya famu yo la ko koro de ko fende doina ode ko do baliye o da do baliye o intanyera kalama walma ita feka ala ko famu ya isebela kada ka ni nga juguni e korote ko ikani ngewo ninga inka teme ninga o korote ko ika bannaw ni telephone do be bolo na fora nyebe nde fuyi ni be na telephone ni de kay ni de betani ko bi kunna ni kunna mi wole bo filia ku yende ba yani ala ko nyefo ni ko ni de fat luka bunde ka bunga tebe ninga mimbe doinga aba ko abo dabla aba ko abo kun may dabla ni jurum ko fana suma ko ni ngabbu ka kola saka la dunya aka chugono aba jani tayinte fuyu do mo osra madawla akuma do foli ana haram wari alay fon fen duni haram ya wari haram yelin hereta shila halno asra doka jugun kateme doka ga here kon tashila adama de kanason ki ka dimbaya balu ni haram wari kana son ki ka nyina ma sigi haram warka don wo de ko war haram yele kechugo de tala ni ka dimba balo la yu balo haramuna yu wolo
ولو لابن تسمع كمان يا صدقاتي إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا نتارك أتيك الدماء لا يتارك فنجو دي توبلو لا هراي بتاكي ريسورنيي وبركة تعالى لا في الدنيا ولا في الآخرة أنا ما ديكي تشغدو لا دون بوي نفول ورك فاسون سبا دي تلاورو سبا فلو تلاورو سبا فلا وفلا بتسمع كنا نفورا نفولو بتسمع كنا أتيجي دي كودو إذا نفولو يموجي تلاورو كلمبي كودي هيرا بودلا أفولو يجمع نفولو مي أسورو تشوكو ماي أتاسرا يرى ماي مغوبي بارو بولو شامرو بولو بفين حرام يلون فيري أو أولو كما بي أولو دي بكونسيرو فيناسي كما بي بدون فيناسي كما بي وبدمشنو ولي قبل باترا كولا نفولو سورو تشوكو ماي أتاسرا يرى ماي أليك وانجينا نافلا بي ko o nafolo tigi o be tasuma kono fona tubira yana kasa awa don o tay ate nafolo woloma ale ta woloma ale nga na soro nafolo soro le ko fa aba ka be janda ala aba ka ko nyumon kenay ado bi ba soro tena utena ka nafolo soro chukumai soro chukumai de ndobu kunyumon bawke ay kominge beba donc afo ni ko inkeli kadi alay nga alay akeni na fulo miye ode ato ala tnasala inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba ala kasanu ala tifoy fe fo fensanu ma ni riba faranyonga sisa ko fe ka misuru jo ko fe ka kala ro finance ka nyuma yaw ke ka shi tugu baro ke ni o riba na fulo sa yoroshi wala ala be na fulo min fe oye na fulo mi ati hakili be na fulo nyini chugula ka na be na fulo nyini abi yere koloshi asorole ko fe aba ala jeni dai abi na fulo nyini to ama foko adama de ti flide ama foko da to afora ko jagabe na fulo sania de kore flibisiga adama de soro nga nda wuloma kasoro ka fi bi janda alala atiga janda alala bana mambi wuloma ni ka siko da majira la bisra ala nya na fulo nyini sraka bana abin yuma ya fana ke nayi aba ajagabo aba ala jeni nayi ba ala magobe mina oyode wani nani nan yira la sa o kelika gele oye maka na fulo soro chuko kan nga atin ma yake kwani yere jela de bo wada mancha sa ma srana ala nya na fulo nyinna aka gele o ka banka jagabo aka gele o ka banka nyuma yake da fulo wada to don ba do wada ba foko ni mama beni so aba maka na fulo fana do sra sahaluna ka chaya wa aka chala ba soro na fulo soro chuko fana kafsa don ba do yo fana mulahaza fo ma fon wa ala kira ya fo de Allah ta'ala alam don ba do ya fo ga hikmana koni ma kana fulo yi ka ba nyeshi sebe kuma ka chaya ko oye tamashin ma chama tamashin ba jira ka fo ko na fulo soro chugo kafsa te kuma do la ni adama de re na fulo ni chugo do la a ni to ni nyuma ya sebe la ma keli nai o te ko no de to ni nyuma ya fana bi ba ke mo yana ko ala ko do ka sura ala ko te so ni ito ka fo i jamu ka fo be ka fo kari fon siri o fana kari do itindro ka ke o atibe ben so aba maka ma do yi dese bala ki den ka deme ka ashiji tugu mata kalama ati fo arajula ati fo telila mata kalama wali ki dogo kata misiri do donita ka fe do ke adama de kabbe so abama o barake chugo nyuma nunu na kasoro ite ikana fulo manzanu fana ka gele ton ba do o mulahazaki wallahu ta'ala a'lam ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ko akana furudu ani yonche bil batil ningadoyi mana ango fo sharia maso na fulus
ka se imani sira o sira n'a sera imani o sira ye o ye batulu a sera imani surafɛ ye a sera imani riba ye a sera imani sobo ye a sera imani haramu fɛn feere ye a sera imani fɛn ɲaminen feere ye a sera imani kilo tigɛli ye a sera imani ngalo tigɛli ye ka deuxième feere ko premier do o n'a ɲɔgɔnna o bɛɛ nin bɛɛ de tɔgɔ ye ko batulu bon diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ batulu tɛ se ka jate cogo foyi t'o la maa si tɛ se k'o jate hali ni i si kɛ darisu la i tɛ se ka batulu jate k'a ban parce que mɔgɔw ye nafolo sɔrɔ cogo de créer a ka ca u tɛ kiiri foyi ɲini a la kiiri foyi t'a la ni mɔgɔ yɛrɛ jɔra wari ɲini kan sisan dɔrɔn an ka taa dɔrɔn nka a dɔw ɲininkali kɛ kuma de ye wari mana bugun tuma min na n'u fara tewu tuma min na n'u yɛrɛ y'a ye ko wari sɛbɛkɔrɔ cayara u bɛ sɔn don dɔ u bɛ n'u sigi ten i b'a fɔ ko tulonkɛ kuma bon karamɔgɔ an ka baara in kɔni ye nin de ye dɛ o kiiri bɛ cogo di yanni e kun ka se nin niveau la baara in na e y'a dɔn bi n'a kiiri fɔra i t'a dabila i bɛ ɲininkali fu de la n'i ye nin kiiri fɔ e ye bi e t'a dabila maa minnu bɛ nin ŋanamu ko ninnu na i ye miliyari sɔrɔ a la i ye miliyɔn kɛmɛ hakɛ sɔrɔ a la u b'a bila o de e donna farati kɔnɔ ka ban yanni e kun ka fɛn sɔrɔ a la i bɛ ɲininkali de kɛ maa o maa filɛ haramu kow ka k'u kɛ ko dahirimɛ ko adamaden yanni ka i dahirimɛ ɲini sira a bɛ komi n'a fɔ yanni ka don chauffeur kunna i b'a ɲɛ de ɲini o i tɛ dugu min ko kalama i t'a mobili ko kalama i bɛ t'i kari compagnie dɔ kunna ten chauffeur dɔ kunna i tɛ maa min cogo dɔn a bɛ se mobili bolila a tɛ se i b'o dɔn e b'i to mobili de kɔnɔ ka sɔrɔ k'i kɛrɛfɛ mɔgɔ ɲininka ne ko chauffeur kɛ yan a ka permis ko bɛ cogo di a tɛ kɛ ten o i b'a lajɛ de parce que o ye i ni de bɛna bila farati la bon e ka diinɛ adamaden balo sira de o n'i ka diinɛ de dulonnen don ɲɔgɔn na i bɛna sira min sugandi k'a k'i ka wari ɲini sira ye i b'a kiiri de ɲɛɲini fɔlɔ yanni i ka taa e taara f'i ye nafolo caman sɔrɔ a la adamaden bɛ nafolo sɔrɔ ko min na ka segin ka bɔ a la ka gɛlɛn dɛ o ye kelen ye dɔw ta o tun b'a kiiri dɔn dɛ nka u yɛrɛ ka jate la n'i ye fɛn sɔrɔ tuma min na n bɛ tuubi maa dɔw donna ko dɔw la n'o kuma yɛrɛ ye n'o hakilila ye a fɔ ne kɔni b'a dɔn nin tɛ ko jɛlen ye nka n'i ye bugunen sɔrɔ a la n b'a dabila ni e y'a dabila sisan o bugunen in i bɛn'o saniya ni sira jumɛn ye e ma se ka wari haramuyala fɔ de ko takhalusu minhu bon e ma se ka jɛn a sɔrɔli kɔ e bɛ se ka jɛn ka takhalusu kɛ ka bɔ a la e yɛrɛ y'a dɔn nin ye haramu ye i y'a kɛ k'a kɛ f'i wasara tuma min na adamaden tɛ se ka jan da ala la dɛ o de y'a to dɔw fana mana o ko dabila u b'a fɔ fɛn dɔ ko blanchiment d'argent ma dɔ jumɛn blanchiment d'argent ko ka wari jɛya i b'a jɛya diɲɛ na i tɛ se k'a jɛya ala yɔrɔ dɛ o bɛ se ka kɛ diɲɛ de niveau la e tun bɛ drogue feere de la i y'o bila san ka taa kɛ usines san ka forage sen daminɛ ka machine san ka na ka forage sen daminɛ mɔgɔw ɲɛ b'e la bi k'i ye forage senna de ye ka sɔrɔ wari source ye drogue de ye bon ala dun bɛ tali kɛ source de kan source in tant que e ye source in kiiri dɔn maa minnu ka nafolo bɛ se ka kungo bɛ se ka wuli ka bɔ a kan o ye maa min ale tun tɛ diinɛ yɛrɛ de la bana an m'a ye tariku la ko ala kira ko kafiri minnu tubira a y'u ka wari sɔrɔ cogo kɔrɔw sɛgɛsɛgɛ walima k'u ka wari ka bɔ u bolo o kɔni an b'o ye nka e silamɛlama de ye ka kojugu dɔn ka balo a kan ka nafolo sɔrɔ a la k'a dabɔ a kama jɔnni bɛ yen k'a donna dɔrɔgu feere la k'a t'a dɔn ko haramu silamɛ donnen dɔrɔgu feere la a bɛ se k'a fɔ k'a t'o kiiri dɔn o ka gɛlɛn dɛ silamɛ dulɔsotigiw bɛ se k'a fɔ k'u t'a kiiri dɔn silamɛ minnu bɛ ka sow jɔ k'a bila hôtel fari la k'a bila chambre passager fari la keguya la nin bɛɛ bɛ bamakɔ yan sisan dɔw ka so location kɛra u bɛ appartement loué in kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ k'a ta jɛnɛya de kama a bɛ komi e yɛrɛ kɛ bɛ k'a dabɔ o de kama nka i b'i yɛrɛ kalala fili k'a kɛ komi e t'o kalama a la mɔgɔ ma bɔ dugu la dunan tɛ foyi ta a bɛna so ta dɔrɔn 3 jours a bɛna so ta 2 jours a bɛna so ta 1 semaine kɔɲɔ t'a bolo dunan t'a bolo ka jigin a kɔnɔ o ka sanga sɔrɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka taa n'o fana système ye k'o wari sɔrɔ ka di k'u yɛrɛ kalala fili a kɛra min ta ye a ka so ye o min ta ye agence ye o a bɛ ye haramu de nin bɛɛ ye an bɛ k'an dɛn ko an bɛ jan de da ala la
bi so do location na ire ka so do atoye di yeu di agence de law agence de cap agence tigi de location munun be tamago nyeni fe on kama o donné do ka shurutu ki ka rola ika shurutu ke ika rola ne ka roti dinin kai na abi dinin kai de la ala ye o maradi ema so de la ka fo ya atoye di tana ma to fo police muso do munun be ko jugu kele andara ko do la ya fo ko chama be ko ka an rese mula de an wona kulu de la kata so do mo kama ko ku do kele ka so di gorjiganu ma location areba donc ko gorjigania de ka kono gorjiganu ka rota ka ke ko gorjigani suguruba so wot ke ma ka so di ola aba don fana ko de ka kono na mumba to ale bulu choisi ka so intaba chama orebala we nunun ta tasaraka cha ba munu be appartement loué la do reteo e so mi akalo tete ma hakeminga e be ka appartement di semaine kile ko nywana flabile nga e a donc ko semaine kile ngata jena de kama e rebo don e islamé e sona ka so jole ala dumi no ye ka shiro dire ma ka shiro redima ka yoro dima ka yoro redima e mago tise munu ma fiyo bala ko lubla location na e ka ala barka day olula parce que doron ko war bala bibi na halni madawla halim ma nyenama ma hakika nani malangolo yon soro so dalla so tukubu ka so di malangolo ma no ka pirika chaka ma nyenama toy nimbe jate de ka ngamide adama de alay femi ngoni maradima la harala bi hini gawla thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im alay nema mun ka adama de ala bi hini gawla yoro chama be mulu ala kan nema ditu ete dobe o mashi yoro soro o bana e o yoro barka da manata ke e bulu ni ma façon nana ere bulu adama de kuma dola ma de kanga ke ça fait ika ala ko ka sebe jira ko dowla koreydi wallahi ay mo yi halu ka terrain ferito ba client wuluma ne ka yoro ate fere din ko ke bayma hal ni milliard nana ni terrain yene tay ate fere de ba tant que ebina ke lo fere ro de ate fere ma o mi sani fere ni ate fere e ma tant que ebina ke ni ko indi ibe islamet do islamaya fari kemeni muamba ka niya iba foko sahaba niya iba ko meleke nga obisi kando te na minga ko na ko ka kono ne dan ga fera ba ko alima bla ko be ni fe do be ma bla ko yin ngali kede ngai bla la ki kasra ala yede e nywana obita bar sam ka san ka million keme hake do ala pour ka bo bare ala anyo ye warti go yo ke yoroni do flanda korea we angoro ye fana shiri be bako o kuye bardi bek ma barni yoro do ni bina inuma fe ha pondani na mi yorosa akere ga yorosa ndoro bulla kana kubina contrat renouveler fe ku ya me ka yorosa a ko ko boto do ya obe mina ko teke amli afle ni ka barake woro ko woro de kala o ko woro munun fleni o te bar war bo nak nya a retaper sebin bae ka joka nye ka ke bar man mai o kuma mi zoro la to tlanje zoro na ba kun nana ko ya me ko yoro tiga yele mana buna contrat renouveler ka ko ai ko ya auta bana yana kele ya taji ferero min flan rek refe kuma be hakili jigo jigala hakili be jigi chorobayna ma barka madu station num bekera dlo ferero wi ni ay dlo ti fere yanda ina bi folo da ashini na mado ne ngabi atiya be mi mbolo so do borola keto ka yoro ta location na yoro tigi de ko awa abe dlo fere la barula sa te fere ne ga rola de ko aywa bismillah ni dlo ti fere ta la hake ni wabi hake o betige o difference bi do ni ma to cha ko zona foran yi tugo mina da tigi be balula ma do abe te meto be silan fe o de kera so we ni dlo te ka fere misri kun le na da
d'ailleurs station tourne avec la dulofere bana femini etado e masiga ala gashi sigi o feina e masiga ala balika kuta ola bon etate munu ye ambo de kumana munani beke jamana kono munani beke jamana kono adumbe ke ka du jole du min jorani e ka wari e sebe ko o keli bali ali mo ka sota na ka sota ko aba afrika ni de ka kono bengana anana yelema ka ke cheni ke roy e boro kalama nga ko be ka loin sebe ka sara régulièrement e nyechioka ete ina kumbe na minga oto yo hal tero depo chama be ku be boisson depo chama be be dlo ferala ka ado tato ma dlo ko kuma fo we afo ku be boisson depo de do sotiki fana yoro duma nga sa unana dlo fere dam na kono na fiye kabi sina era ka mo fo kabi ka charte la sa mamuno be yoro dina be depo ka fa dlo te fere anda depo la de ka mo fo ngani mami masse ko fo adam nena ngai ko ne adama ko boisson ni anana fiye awa kar sai ga yoro ni fla be ka dlo de fere ko de bon ne ko ni yoro de duma ne ka foita ka soro na dinti sara dore bulabo moi kana dans la ma hal na te wulo bo hal na abe shundongo do na desera loise sara la surtout ko balabo ngana juin fere du ko no ya kungoy na doro ku fere ya kungoy na fm no bonnet ko problème taw est-ce que ebe mi no fe ga so sara de kana ala femunu maradi an rema na masiga ala gashi sigi o feuna min be ke jamana kono ngana fa mi kuma wala ko ni wayere nege o kibi janda ala la e psiga min bali e mo bali e ko jamana de ka nga cheni ko numbali e psiga jamana de me ka dobo ala te nga kuma korote jamana de me de korote ko jamana ka sigi ga bulu fla da sigi ka cheni la jede nga kuma la ini to ede mai be ka fo min kama haklima ba fa بنصر قوي عليك غير من دا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان والله نسلموي وآيين كبارك كناي كامنو سبلا بتشامن بوتشيننا جمانا كنا بتشامن بوتشيننا سكيدالا بس كي تشيني كلام مننا أتاك يورا سرو أتم أتا بارك لا سرو دللا كذا ما أفلا كبارو ألا كريم وما أفلا وبيت لا لا كلا بارا يننا فلاو بارا يننا وبالما فما دو نوميني دو كو نيمو باي تارو يورو كاتوغا بارا كو فاي ابالما وديدو ابالما ديوندو اي ني كو ابو ديمو كو بارا سورو اما تيمي واتي ني كو فلاو ويلي كانا كو بارا سورو لاوي وغاتا بارا سورو لو يميني بيمينا سو بويرو لا taruka biro jurula ube sarakalu la wabi hake mina kufuya saraka cha kele ngono ushinaka uka problem fo itala oni sojara we bara damne to kele ko kalite baraka subu ngala mi wati baraka subu ngala abalma fama inkaba ko yarala ko ni mu mo suku ko rebe di abudi waro bo fu ba foti ko rebe dina ko damatime kawali ko kali ntake de ka baranda de bituka ka te baraka suboro o mate me sanga kala na bara wore no yayi o bara shuka fsa donya na mai pate foito ya ala kama fala ka fali fena mi hera ka boy nana so dilla ka sotigi do fana ka baro bola biya aka so de kalfa do la ko abla location nana soro kema ka chambre de ka kono ka suka ala kuta roy annane ko sangele ma do sanfla kalo hake mi ngoni soro la o warina a wari haram ya ka so erechi ka bogoche ka boyi ka soro ka jofure adama de ka dine ko isebe mo ke walo de bojira kiri ni te fedo lawo fedo we e kala yesre de me ni mama ye kokodo be abe wulika bon oustaz ayin do blanga yoro de la me vraiment ngon na kumbe na kata de me sa be ka we ebe kore de yini koy ibe oustaz churo yoro de yini ebe girimandi oustaz mi ma ebe na ni kasugu takana na oberato munu ni fe na yere la kuma dafe kada yere se problème ka oustaz se problème
yani esrana ala nya abana ibi mona bu yere la ibi mona ba ustazu la ibi ala ka dina korota parce que état de décision e be là-bas be ede bulu nga ebe to munu na te foi la ek maro ni nga na furutu yi munu na ko do la amona ka buda parce que yoro e détail hali yoro ko be kola na furutu ka du kerefe na ka di bi fusra sila yoro ngile ni kasla be yisebe e psika tibu bi sula srabefe bi sula kiri srafe bi sula na fulu srafe wartu be mona joli bo yere la na ko na bu yere kunga mado wartu be ta million gelenge ka mo datu ko aka wa mo ganjuru no fe ka diraila ko sebale ngani mulo baliyen be ke dina de la be sigi ki yere ke fuari ki yere ke ma fagone ka ka ke ko mi fenti budo ni enana na shil dam nawla ibna mu falay kasro ikun yakuba ya mek mamina ima yakuba ya ko ke alay fanga kumbila mamina imika fanga ke ka ala deme wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya tafsir kala do ya fasarti ko alay fo fendi adama de may kan la harani ala ni fama ya do ijija ka ko munu nana na si den e ka fama yala ko ala gashi de bo kola ala ni yorobo kola o doina sa ala barkada o doina ko tiena ala ene blaya mo barkada ala yi on desero de la bi a fo ko don nana ba ala ko kunga ne dun ala ka joye ni islamé ala na fuludma na fulutigi do de la ka baro moya ko fendama do be ko ala ni ala yo ki ala yi laja ni ala na fuludi ma ala yi laja ni ala don di ma ala yi laja ni ala fanga di ma ko ala yi laja ko laja lu de do ka bo ala yo we ne mo ni te don bo ko kuma ede ne ma mi ala yi na fuludda ma ala re ki hikma min sura re we ni ko na fulu ala ka lajalli wa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan nyuma sara do re nyuma ngoa e ka fle mami jago kun de ma afade jago kun de ma sai kera milliardaire inana balika ya adinga be magar kola jago kun yini ni fela tuwa tabul alera kunta don ka fade edeme inano yedora ya wele ndo na ya ka 40 millions 50 millions danga dama tabarake e ka lajebani e kominge na lakalila ani ira ni bil lafiya na yi tukumina na milliard nani durube bulu ala yo deba ala ngodo nana e fui etika fui ke e bisigite ndron ala ka fen bibolo sigi meka ka laje bulu bala bi nyeshi ala ma ete fui ke o toro pushe la do doka vitrich mobili dagabana do vitrich février ma do mobili a février warka tan mo do février do mo moto soro wala che jora be yere ko mai mobility bora kana akafambe ayadambe mo nana kana fara autoroute yo ba deli parce que wa do hal nga sangelen autoroute pushi asika ni fen sara ko mobility de yikando ko hal ni ala jigina subhana abada tenda ko bin sara o foraka be min temato ma ko ala ti jigi a songo bi bej me ma ne ba sara ay jomaya min nyeshi ala to ma o mabbe o ma o yijo abe bej joli ma wa bi hake min fa boka di ko doro ti ga doro ta ga ba barka ma o ba ketan ay be ta saka ti sigi warti lama ka to borobo so e do mo lo ka do ne e ma ni me ka ni fo ala ma ama fo ma e nyana e de na ya foke eni e pochi fale warla ete menaka ni mato ada eden ena yafo bana nganjando irala wa ahsin kama ahsana Allah ilayk adama de kanye nike kumi alay nike ka tay machu fo odema ko ala barka ala ka bodaka ko akana na fulu duani yonje bil batil ningalui akana fulu duani yonje bil batil ningalui ngaloi jumenye ya na fulu shariat son sra man na fulu ka si adama de manasrai o bedo ngaloi ngon وَتُدْلُوا بِهَا
من الحكام أوا على سورة لك دو كرنجرالا o fana ka jugun ka tɛmɛ ko caman kan a ko ni ka nafolo in fana dɔw se faamaw ma ka dɔw di kiiritigɛlaw ma alhukam ka ɲɔgɔn ka hakɛ tigɛ nkalon kan k'o dɔ o nafolow dɔ se kiiritigɛlaw ma mun kama لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون لتأكلوا فريقا من أموال الناس ترانا دودو مغوكا نفرلا بالإثم نجرموي نكالوكا وأنتم تعلمون كسر آية بعد دون أفلك من دون أنا منغا أتاتي ndi tafsiru kelaw ka kuma fanbay ni kuma in korola nga do ko wa tudlu biha kanu da fuludda ila hukam kirit kelaw nye korota balika ukasi kangalon jugu da ka ukati ka di ema do yo fala nga nunu yake sura fe yo de kata ko ka nafu wal nafulu dunga loka ka sura fe takata difa bomba yaro ba ke tidi ni wal ware million ke men nganamu be tambwala ka to di ika inoka nga mene romi bito di juge doma bito di procureur doma bito di avocat doma kiyere ka boda yini yere ko pana bito mindi fama uma wala saka do dum ko kana furula mana don ba ko ya bil batil ko batilin akmen mbefo ko nga ala yini nta toma madu laf samanti ala be fedo kerengere ka suray furubata fo abokono awa kololo fanana ala be fedo kerengere ka suray furuba kololo min foka koro abu fana kono o koro de ko ale ta ka gelen ka tɛmɛ tɔw yɛrɛ kan o koro ye nafolo minnu bɛ ta ka kunda n'a ye kiiritigɛlaw kan walasa ka kiiri tura kun kan o cɛ ka jugu dɛ dɔnnibaa caman ye nin aya in kɔrɔ de k'o ye n'o a bɛ f'o ma ko arishwa fil hukm n'o ye ka surafɛ kɛ ka kiiri yɛlɛma o min ye sanga sɔrɔ an ka jamana kan o min dili donna ka dili don fa surunyana an ka dɛsɛ k'a jiri ju bɔ surafɛn ko kiiri la a ye dili don yan dɛ a ye dili don dɛ a ye dili don n'a ciri ni adamaden cɛ bi ni cogo b'a bolo a yɛrɛ b'a fɔ ten de ko yɔrɔ yɔrɔ ka di ye k'i ka taa ye a yɛrɛ b'a fɔ ten ko a ka di ye cogo o cogo ale ka jate la e tɛ sa ale la Mali fan si parce que Mali fanw ale bolo Mali bɛ baara ni wari de ye wa a cogo kelen in na fo ni ala farali ka dɛ n'a ka kiiri kunsira maa ɲɛnama dɔ ma da ka maa ɲɛnama tɛ ban ko ninnu na kanuguru la kumaba tɛ ban maa ɲɛnama kelen-kelennin b'a dɔw la a dɔw bɛ yen ni kiiri bɛnna olu ma ni waritigi y'i yɛrɛ ye olu bolo i bɛ tiɲɛ fɔ ye dɛ kiiritigɛla dɔw bɛ yen an ma deli ka dɔ baro bi ye an k'a fatura an y'o dɔ baro bɔ ye k'a fatura kɔni n'i taara a ka so i b'i den ka don a ka so ko k'a bɛ da la a b'a fɔ k'i ɲininka ko ni ku bɛ da la kuma don k'i k'a sɔrɔ biro la yen kuma t'a ni maa cɛ so kɔnɔ o kuma t'a ni maa cɛ so kɔnɔ ale de u maa fila tun bɛ agence fɛ hiji kɛyɔrɔ la k'u bɛ dumuni d'a ma a dama na ko tɔw bɛ dumuni min kɛ ale b'o de dun n'a ma se ka dumuni ɲuman di tɔw ma tɔw bɛ min dun ne b'o de dun nana nɔfɛ k'u bɛ taa bila VIP la Mali faamaw fɛ consulat ni fɛnw na a ko ayi ko maa tɔw bɛ si yɔrɔ min ko ale bɛ si maa barikama bɛ wo bɛɛ kɔnɔ nka a bɛ ɲini ka dɔgɔya de ana kiiri jɔyɔrɔ fanga min bɛ kiiritigɛlaw bolo an ka nin jamana in ka yan n'u ma siran Ala ɲɛ a tiɲɛni kɛ nɔ bɛ bonya dɛ n'u ma siran Ala ɲɛ a tiɲɛni kɛ nɔ barika ka bon fo ka s'a dan na kuma laban de b'olu bolo Ala ta kɔfɛ n'u k'i minɛ na i minɛna n'u k'i bila la i bila la n'olu ko a ko banna a banna n'u ko a ko ma ban i b'i si tɔ kɛ taa ka segin la kuma laban b'olu de bolo Ala ta kɔfɛ n'u ko n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko bɛ da kɔni na kungo kɔni sera kiiri bɔda la
akiri la babulu de ko karika kaso bana abana madola dakurunya kele scientifique kele ko bana no tigi ala yo o fanga façon kalfa mamina ka fara an ta yɛrɛ tɛ silamɛ sariya fanga ye koyi ne y'o de fɔ n ko an ka yankiri kungo fila don a tɛ ka kɛ ala ta ye o y'an bɛɛ kungo ye lahara kɔni maliyɛn bɛɛ bɛ kiiri o la fana ala de y'a fara ma ka d'a kan ko an ye ala ka kiiri an y'o bɔ an kunna a filanan an yɛrɛ bɛnna min kan ko k'a kɛ ten e taara k'a kɛ ten fana e ta ye ni min nana wari d'e ma ye e ta kɔni ni wari dira e ma dɔrɔn a banna wari de ye e ta kuma laban bɛ wari de bolo fo ka na fantanw yɛrɛ siran kiirisow ɲɛ ka fantanw jigi misɛnya fantan a ka ca la an fɛ yan fantan yɛrɛ tɛ sɔn ka wuli a ka hakɛ nɔfɛ n'i ka tɛrɛnko balanna i b'i yɛrɛ waaju i laban bɛ jan kɔ n'a kɔni ko k'a ti ɲɛ ko f'a ka taa tribunal la a laban i bɛ jan kɔ n'i ka ko min balanna n'a b'i ni maa cɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn ko a ka girin u yɛrɛ ɲuman na ko a ka girin maa si man girin fanga bɛ ala de la fanga bɛ ala de bolo ala de ye faama ye fanga tɔ bɛɛ ye waati la ko ye i b'a la kuma min na i k'i cogo dɔn i cogo dɔn dɛ tɛ waati la kow de don e fɔra kiiritigɛla dɔw kɔ kiiritigɛla dɔw bɛna fɔ e yɛrɛ kɔ wa i ye kiiri o kiiri tigɛ lahara i bɛna ɲininka a bɛɛ la i ye jo di min ma f'a ka sɔrɔ i seko damajira la i ye adamadenya kiiri min dir'i ma adamadenya jateminɛ min dir'i ma i seko damajira la i y'a sɔrɔ a ta ye tiɲɛ ye i y'a kiiri tigɛ ten nka ni fili yer'o la sa o ko kungo ka nɔgɔn nka e tɛ kiiri yɛrɛ wolomani yɛrɛ tɛ e ta la e tora ko nun fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban e sigin bɛ k'u kɔnɔ ni min girinyara min ye e sigin bɛ k'u kɔnɔ ni min ka proposition bonyana min ta ye i bɛ mɔgɔw bisimila so i b'u bisimila biro la i b'u bisimila i ka foro la i b'u bisimila mɔbili kɔnɔ nin bɛɛ b'anw fɛ yan surafɛ di yɔrɔ ka ca Mali la yɛrɛ a dɔw bɛ di so kɔnɔ dɔw bɛ di kungo kɔnɔ dɔw bɛ di mɔbili kɔnɔ kuma yɛrɛ t'a dɔw la dɔw ye k'a bila dɔrɔn ka taa kuma t'a dɔw la ka kojuguba kɛ ka sɔrɔ k'i jigi da ka wari de b'a ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ bɛ kɛ ka ci n'o de ye i ye kojuguba kɛ nka e yɛrɛ dan b'a la nin ko in solution bɛ sɔrɔ a la e yɛrɛ y'a dɔn wali dugukolo de ye nin ye i ta tɛ nka e yɛrɛ ka jate la solution bɛ sɔrɔ a la parce que e yɛrɛ ka jate la kiiri bɛ taa di minnu ma olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ wari kɔ wari dun bɛ kun o ye ka faamuya ye wa a fanba de bɛ ten dɛ a fanba kɔni bɛ min ɲini bi o ye wari ko in de ye kiiri tigɛyɔrɔ fanba de kɛra bi komi i b'a fɔ ko bitigi ayiwa n'i tɛ nin na i ni yɔrɔ kuma tɛ o nka n'i b'a la maa tɛ sariya sanfɛ a ka biro la cogo min na dɛ maa fana tɛ ala ka sariya de sanfɛ wajulikɛyɔrɔ la yan ko in ye nin fila de ye ni yɔrɔ kuma nana o fɔ a cogo la n'a bɛn n'i ma o y'o ye n'a ma bɛn i ma awa i bɛ se ka biro datugu i da la ye parce que ni kuma fɔra i y'a dɔn sariya kuma mana fɔ i ye maa ye k'a bɛ sin ka funu ten n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ne tɛ i tɔgɔ ne b'i tɔgɔ dɔn wa n'a fɔra ko kiiritigɛla dɔw kɛra zonw ye dɔw kɛra ŋanamu-ŋanamumɔgɔw ye dɔw ye kiiriso kɛ komi bitigi dɔw e bɛ sin ka wuli ka funu o la ten e kuma e ko e ye kiiritigɛla modèle jumɛn ye e bɛ ko dɔ la ye e bɛ ko dɔ la ye u k'a filɛ ka siran ala ɲɛ kungo fila de b'olu da la kungo fɔlɔ an n'u bɛ jɛ o la n'o ye jamana tɛgɛ ka kiiri ni ala ye min fɔ ye nka kungo filanan o y'u kelen ta ye dɛ bɛn kɛra a kan ko k'a kɛ min ye e ta la k'a k'o ye e kɔni sigi bɛ e ka foyi t'a la ni wari dir'e ma k'e ka min kɛ dɔrɔn a banna ala ka bɔda de kan ye dɛ o tuma na ka o mɔgɔw ka nafolo ka taa o dɔ di kiiritigɛlaw ma kuranɛ de bɛ kɛ ka kuma in fɔ ka da mun kan litakulu fariqan min amwali nnasi bil ithmi wa antum ta'lamun
wala saka doddu mo ka nafulu la bil ithmi ni jurmuyi ngaloka wa antum ta'lamuna kasra ayra ba'don wono kera sa bu jaku ya daludla jaku ya daludla oda to malla waro warna duna nyati sorala parce que daludla dlale do ka blay dalu munu ni yana bo to tula ba dlaben ka jaku ya prévu do nyina la ay rebena prévu munu go bo do dladla ala le wal terrain do na fara ko tigita no ya sege ka ke ga papier ko 2011 de bola ta papier kura do dla ka 2008 ko la la jatemna chugo be ni bela sharia la papier kura ni papier koro de flio ni papier kura dla ka date koro kala o analyse u bisega ke bio ala o minon di adama de maw ni waraka min flé ni papier min flé papier chirete ni hakebo o bisega dombi ni papier dlali a chite ni mbo anga kana so yenyana yere ma tali yenyana na papier koroni kurabe do folo qadi do ko be critique nay ye papier kura sebe ka date koroka la folo qadi ba laje ni papier ni nga koroni jaku hal na soro ni ndati ka koroni tay o kuye nyeka yeli o lu were demelo folo qadi do ye critique ni hikma do ye bi mina mbambulo ka chano ma fla kelela war no fe do war gona diga cha ma fla kelela war no fe war gona kele bore ni kono ma fla kelela no fe ni ngone de ta bore ni ma fla kele be wayade ke kele be nono de taka bo bursu kono kana bina fere nono ni ndare uni fe aku kata kana shin ataran waru yesu ka alaje wari yesu ka alaje war bla jila tulu nare fogona kuna nare ferla ni fe koni ba e maga warla ay kiriti ka do tigima ale de tado parce que ale bolo no de be wari no fe wilu débrouiller ka kodo ma do ka be wali son daraki qadi akwai takana aina ay so nyami so chamanjela ay so nyami so minjela kacha uma fla mbe kelela sono nana nuyi ko kelenga taka so jira tara shin soima make don yana ko kile fana kanna akana so jira o fana na so kile jira o be so yele do ngai kiritike ka so di kelema a dimi ma fana o tadu fama ya yini akiye ni ndon chugo di jira chugo kelele ku bela ako netike ka so jira wala sa o ka so donde ne bala ka laje de so binu kumbe chugo di ako kelendo inana so ma binga so ale dunayen so la so be bulanye de ako nga don so be kan sege ma kan na uma ako ne a dabo ka o de kama ne a do be mi ko femi tay ko ni bisigi nyano to ala wo okul me bi aparo ba munun bulu ordinateur ba mbulu fe minon ba mbulu amperature ba mbulu ngaona tabbe on be ngana muna wasailu chara fo wasila nunun be al e kala dira de be mina nunun baraw mina tiga fo nyena bayre mina gwanza tiga fo nyena bo ha ete bi warjati lamba mbulu bi ena fora ni mbora burusi kono o flega milliard jata ka bitigi kono etara comptabilité kala fo Sorbonne kana et no doctorat nana jamana milliard de tunu eboloti hein compte milliard de tunu atiye etara war jeti de kala fo to bu fi pode atiba donc ko adama de ala ire bunya minga adama de ka kodoni famuni hakli min dama ema ya kafiri do fo lahum qulubun la yaqiluna biha ko sukum bulu tabarakana wa abu chugula la diriyay wa wada al mizan la ala mizan bla adlu de ko al adala ni o la diriyay ni barate ken we minate fo nye bibilosel bitigi kono shweni bike ibe logiciel sigarona ter la ka baraka febedum bi ko gelara koy ko gelara bi de
n'a fɔra ko e mana sigi bitigi kɔnɔ hali dɔrɔmɛ 20 na ko k'o sɛbɛn machine kɔnɔ o ye hɛrɛ ye o ye hɛrɛ ye bitigi belebele yi sigilen hali dɔrɔmɛ 20 na fo k'a don machine kɔnɔ karamɔgɔkɛ nin bɛɛ kɔfɛ bɔ bɛ tali kɛ koyi yan'a ka se machine ka niveau la n'i ye min ta o bɛ ye dɔw b'u ta ɲɛnabɔ k'a bɛ don n'u jigiyɔrɔ la k'a bɛ conteneur jigiyɔrɔ ale b'a ta ɲɛnabɔ ye machine b'o kalama wala ka taa carton vide ta ka na bila ko ayi patron karo minnu karila olu ye nin foyi tɛ bi maliyɛn tɛ min kɛ illa man rahima ne ma deli k'a ɲɛ f'i ye ko cɛ ye ko dɔ lakalan ye fɛ kaba ala kan da o kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ko mɛn nka olu yɛrɛ bolo o bɛ kɛ hali kabako tɛ n b'a ta ka bila i ka feerefɛn kunna k'a ka feere e b'a ta ka bila sisan sukoro i bɛ sukoro de feere a bɛ sukoro bɔrɛ 50 feere tile 3 kɔnɔ a bɛ taa bɔrɛ 30 san ka na bila a nɔ na an kɔrɔ ta yɔrɔ la a tora ko bɔrɛ 20 de sanna a ma kuma faamu wa ça fait a ye feere de k'a yɛrɛ ye a ye ka fɛn min feere sisan ne nana o contrat tɛ kɛ e ye k'o tɔnɔ di e ma bon n'ale taara a ɲɔgɔnna sangana bila a nɔ na dun ne nana a bɛ fɔ de ko feere ma kɛ ale ye min feere a y'o feere a yɛrɛ ye a fɔ kun tɛ ka mɔgɔw kalan tiɲɛni na yɛrɛ a fɔ kun ye a ka hakili de to a ka feerekɛyɔrɔ la an ye karisa bila ye ka ban nana bɔ minɛnw dafalen don sanni de ma kɛ a ye dɔgɔ k'an ye dɛ marché tɛ yen marché bɛ yen dɛ marché de bɛ marché kɔnɔ o bɛ yen hali commerçant baw bolo bi dɔw bɛ baara la maa bolo i bɛ taa o fɛn kelen bitigi dayɛlɛ i yɛrɛ ye ka to k'a ka clients transférer ka taa e yɛrɛ ka bitigi la ale b'e bolo baara la karisa na i ka na n ka nin fɛn in feere mana e lakodɔnnen don e ye grossier e lakodɔnnen don ale bɛ tila k'o fɛn kelen ɲini ale yɛrɛ bɛ taa bitigi dɔ dayɛlɛ a yɛrɛ fɛn wɛrɛ o commande bɛ k'e bolo a bɛ taa ta ale ka bitigi la ale sigin bɛ fana kalo mana sa i b'a sara bon an bɛ nin ko ninnu na i yɛrɛ hakili k'i b'a la ka avancer k'i bɛ ka yiriwa ka sɔrɔ i b'i yɛrɛ kan i bɛ adamaden barika de ban janfan faso dɔw bɛ yen u bɛ adamaden halaki de b'a sɔrɔ o tigi danbe la a b'a la k'e dɛmɛ a bɛ terrainw san ye a bɛ fɛnw san ye a bɛ bonyaw k'i ye karisa bɛ n ka nafolo kunna n'i y'a dɔn k'i sera niveau dɔ la bamananw ko ten ko bolo bɛ mɔ bolo kɔnɔ nka bolo tɛ to bolo kɔnɔ a bɛ labila i bɛ taa baara k'i yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ k'i si kɛ baara la mɔgɔ bolo fana k'a tɛ dabila o n'i ye fanga sɔrɔ i b'a fɛ karisa an ka baara jɔya n yɛrɛ b'a fɛ ka dɔɔnin kɛ n yɛrɛ ye i bɛ taa ni min ko n bɛ patron ka yɔrɔ to yen n bɛ yɛlɛma a ka paranti nɔfɛ o ye garisigɛla kow de ye nka k'e to a fɛ yen e b'a la k'ale ka marché feere i tɔgɔ la yɔrɔ wɛrɛ e bɛ taa kiiri jumɛn ɲini na n bɛna na bon est ce que o ye haramu ye mais ne y'a dayɛlɛ ni n ka wari de ye o mais ne tɛ k'a ka fɛn suɲɛ o e bɛ ka feere kɛ ale de tɔgɔ la k'i ka fɛn feere ale tɔgɔ la a suma i yɛrɛ ma kɛ e yɛrɛ ye min bila o kunna ye n'o fana ye dɔ dayɛlɛ yɛrɛ e tɛ yen o e ye min bila ye n'o fana ye dɔ dayɛlɛ o tuma a y'a dayɛlɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa ye ala ka bɔda ka ɲi ala ka bɔda ka ɲi ne kɔni ye min faamu maliko la bamananw ko ten ko dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛlakaw la ala kɛtɔ k'a yɛlɛma fɔ a ye bɛɛ de fɔ dɛ inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko ala tɛ jamakulu si lahalaya yɛlɛma fo a yɛrɛ de ka a yɛrɛ cogoya yɛlɛma fo a ka changement don a ka comportement la bon maliyɛn fanba t'o sira kan fɔlɔ dɛ a bɛ ti ɲɔgɔn dɔn yan mɔgɔw ma yɛlɛma ŋaniya bata ka ɲɛsin u yɛrɛ ma fɔlɔ dɛ bɛɛ de b'a ɲini maa wɛrɛ ka yɛlɛma nka k'a ko e de b'a ɲini e yɛrɛ ka ladiriya e yɛrɛ ka tilen o dɔgɔyara an fɛ dɛ ala ka bɔda de ka ɲi ala k'an bɛɛ sutura ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'an tulo ma gɛn nafolo haramuyalen kɛnɛ ka dogo la ya rabbi ala k'an kisi a ma nafolo o nafolo n'a sɔrɔ cogo man ɲi ya rabbi ala ka don an n'a cɛ
ala kana fursa yere bangi ay jangwangan natala daka war fulu le bana kunshi law fana adama la jarabidi ya rabbi ala kana shi amma yere ala kana nya daka yere ala kana occasion yere puy ay ala kan balu aslamak ala kan fatu limaniyak sungalo ala ka timejra ana ala ka ngadine kolosh ala ka bodaw ke ay ala ka ngadine ko ke ansebe ya rabbi am barak ma mun ka ku ke ya rabbi ala ku ke ala jati kama baraw ala ku saraki aljinay ala ka labangu mandi ambema ala ka labangu mandi ama ko imbe bu kunje aljina ko min nofe ko kama ya rabbi ala kan fara aljina sigi bawka ya rabbi tasma ala kan kisham هذا وصلى الله على نبينا وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك